Ko n'i y'a mɛn ko a bɔnna kan a sigira sanfɛ de. Ne donna ne ma fɛn ta n'i ma don ka fisa o ye. Sɔgɔma in na Alizeri jamana kɔnɔna na min ye Niger jamanakuntigi ye Fala ye Général d'armée Abdramane Tchani a y'a ka baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ min ye nin tubabukalo in tile 15 n'a tile 16 ye. Niger jamanakuntigi ale bisimilara min ye Alizeri jamanakuntigi fɛ n'o ye Abdelmadjid Tebboune ye. Fala ye ko min waleya min kɛlen filɛ nin ye Niger ni Alizeri cɛ ko furugufurugu min tun bɛ ka kɛ ni AES ko ye ko nin y'o furugufurugu bannen ye. Bɛn kɛra ka ko ni Ala n'a kɛra sɔnn'a ma min ye gazodi ko kuma min fɔra n'o ye Niger ka pétrole ko ye Fala ye a baaraba min kan ka kɛ u ye bɛn kɛ o kan. Min ye Alizeri ye a y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ minnu kan ka sigi ka se ka o baara kɛ Niger dugukolo sanfɛla la k'u bɛna o baaraw daminɛ ni sunkalo ale banna. Kalanko ta nasira fɛ u ye bɛnkan sɔrɔ min ye kalansow ye camancɛ kalansow ye Alizeri layidu ta k'a bɛna na t'o jɔ. Kunnafonidilaw ka so n'o ye Maison de la Presse ye Alizeri ko k'a bɛ t'o fana jɔ min ye lakanako ta nasira ye. Alizeri jamanakuntigi ko ale ni Niger bɛɛ lajɛlen bɛ ko maa minnu binnen don fossé dingɛ kɔnɔna na Fala ye. O la sa k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma kibaruyaw dili sira fɛ yaasa Niger bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani Alizeri dancɛ la k'u bɛna jɛ k'o baaraw kɛ. Alizeri y'a yira fana k'a fɔ ko ni Ala sɔnn'a ma fɛɛrɛ ni dabali ni se fɛn fɛn b'a ye ani dɔnniya fɛn fɛn b'a la ale na se ka o sigi sen kan. Nin taama in a bɛ mun yira maa la o ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ nin waati laban in na AES ko tun y'a to Alizeri ka i yɛrɛ minɛ min ye Niger la fo tun y'u ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen wele n'o ko sigira sen kan. Bi an bɛ se ka fɔ sɔrɔko ta nasira fɛ lakanako ta nasira fɛ Alizeri ale ni Niger bɛna na u bolo di ɲɔgɔn ma. Fala ye kɛnɛ kan ye min ye jamana ɲɛmaa filaw ye u ye kuma caman fɔ u ka laseli sen fɛ an ye min mɛn k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye Alizeri ye a ko ale ye kɔrɔkɛba de ye. Kɔrɔkɛba min bɛna na i janto Niger la a ka lakanako la a n'a ka fɛɛrɛ n'a ka dɔnko n'a ka seko bɛɛ lajɛlen na. Niger jamanakuntigi fana ko Fala ye ko farafinna jamana den kun si tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko Alizeri ale bɛ sɔn san 100 jɔnyawalew talen ka ɲɛsin a ma ka tila tuguni k'a ka dugukolo di maaw ma o maa kelen ka farafinna jamana dɔ lajaba. Fala ye nin kuma in fɔ kun ye mun ye Alizeri i b'a dɔn k'a fɔ min ye waati min na juillet kalo kɔnɔna na san 2023 ni Tchani ninnu ye fanga ta Faransi tun y'a ɲini Alizeri fɛ ko yaasa ka Bazoum sigi fanga la a nɔ na k'olu bɛna na taa Alizeri ka sankolo k'o minɛ ka Niger k'ale gosi yaasa u bɛ se ka Bazoum bila a nɔ na. Alizeri a ma sɔn o ma fiyewu Fala ye o de kama min ye Abdramane Tchani ye a ye nin kuma in fɔ. Kuma in maaw bɛ k'a bila minɛn min kɔnɔ k'a kan bɛ ko min ye bamancɔlen jugawale kɛba minnu b'anw fɛ yan k'o kuma o tɛ. Kuma in bɛ tali kɛ min na o ye Alizeri ye banni min kɛ Faransi ka yen sigi kɛ ka pankuru ta ka se ka taa min ye Niger ale filenkolonci k'a dakolonci. O de kɔfɛ CEDEAO o nana kɛlɛ ta k'a b'a kurakuraya Fala ye k'a k'a yɛrɛ ta ye Asimi ka sɔrɔ ka bɔ k'i jɔ ko ni u sera Niger ma u k'a bila u kunna k'a fɔ k'u ye kɛlɛ wuli u ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ. O kɔfɛ kapitɛni Ibe o fana nana fara Asimi kan ko n'a ma ɲɛ min kɔ n ka cɛ an bɛ ɲɔgɔn bolo. O la sa Niger hakili sigira Niger lafiyara sabula Niger n'a lamini jamana minnu bɛ yen teriya fana bɛ Mali ni minnu cɛ Fala n'a n'olu bɛ se ka kuma Burkina fana ni minnu bɛ se ka kuma ani jamana saba in bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan u y'a bɛɛ lajɛlen bɛntɛgɛmɔ k'a kɛ kelen ye Mali ka wulikajɔ a n'a ka ko sababu la. O la o bonyamasegin maa caman y'a yira k'a fɔ ko min ye Tchani ta kun ye Fala ye k'o de don nka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen na u ye min dangadamaya bɛɛ lajɛlen ye Alizeri ni Niger ka nin jɛrɛ in sen fɛ maa ma Maliko kuma ma la han nka Maliko kuma bɛ se ka k'a la Fala ye o tɛ fɔ maa ye o y'a sojukɔnɔ kuma ye. An bɛ min dɔn u kɔni ye communiqué minnu bɔ u bɔra ka kuma minnu fɔ a maa fila si ma Maliko kuma fɔ. Tebboune m'a fɔ min ye Niger jamanakuntigi ye a m'a fɔ wa an m'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye Alizeri ye
k'a ye jɔnsɔnna fɔ k'a fɔ ko ni ala sɔnna a ma k'a bɛna Mali bila a ka hakɛw kɔnɔna fala ye. An bɛ min kalama Algérie furukulen don Mali kɔrɔ ka da min ka fala ye, o ye fɛn belebeleba saba ye. Belebeleba saba ye min ye, o ye k'a fɔ Mali san 2024 ale ko min ye Algérie ye bɛnkan sɛbɛn min sɔrɔ k'o di k'a fɔ k'o ye accord d'Alger k'ale t'o la bi a t'o la sini, a ka yɛrɛma hɔrɔnya baara a bɛ wuli k'i jɔ k'o kɛ calaw n'o bɛ bɛn fɛn o fɛn ma a na o kɛ, k'a sɔrɔ o waati kelen min ye bɛnkan min sɔrɔla n'o ye Algérie bɛnkan ye, n'a fɔra ko Mali ka tugu o kɔ fala ye, o bɛ mun sinsin burudamɛ jɛkulu, banbanci jɛkulu, olu jabala, olu sigiyɔrɔ, o ka se ka kɛ min ye Mali kɔrɔnfɛyanfan ye, an ka ɲɛ tugu a kan min ka di olu ye olu k'o kɛ. Mali ko k'o de ti kɛ. Algérie ko fana fala ye ko min ye Iyad Agali ye ka taa se burudamɛ jɛkulu ma ko fo Mali ka kumaɲɔgɔnya don a n'olu ni ɲɔgɔn cɛ, wa k'an kana fɔ ko Iyad ye terroriste ye. Asimi ninnu de ko depuis Mali bisimila ye fala ye, jamanakuntigi mana Mali la min ma kala sɛmɛ Algérie la k'a ye k'a fɔ n'an y'an sɛmɛ a la a bɛ sɔn ka fisaya an ma, a b'an ka banaw furakɛ. Nka fala ye tuma o tuma Algérie ye sɛbɛn fɛn fɛn di k'a daminɛ Tamaracet papier la ka na se accord minnu sigira u fɛ yen, ka na se accord 2006 ma, ka na se accord 2015 ma fala ye, sɛbɛn fɛn fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ ko anw ka wolomasiri tabaw ka kɔrɔnfɛla yɛrɛ de ye k'a to yen pewu. Waati dɔ la ATT ni maaw bilara ɲɔgɔn na mun na, n ko nin de don. Accord 2006 k'a fɔ ko na ninnu taara min baara kɛ. Sisan Asimi ninnu de ko dɔ kɛra ten, n'a bɛ kɛ min ye a bɛ kɛ o ye. Fɛn fɔlɔ o ye, filanan ye mun ye, o ye k'a fɔ min ye Algérikaw ye olu ye ta kɛ Foromabugu la fala ye, sabula waati min na Mali yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko a bɛ k'a yɛrɛ ɲini, Asimi ninnu bɛ ka labɛnw labɛn yaasa ka se ka baaraw sigi sen kan. O waati kelen Algérie ale welewelema dabila Imam Diko ma ka taa n'o y'a fɛ yen ka ɲagalibɔlabɔ ni fɛnw kɛ ni o ye, o ma bɛn anw ka mɔgɔw ma fala ye. Banbanci jɛkulu k'olu bisimila fɛ yen, bɛrɛbɛrɛlitɔnw n'o ye parti politique ɲɛmaa dɔw ye ka t'olu bisimila ka Iyad ninnu kɔkɔrɔw don, o kɛra furugu filanan ye. A sabanan ye mun ye fala ye, Algérie tun t'a fɛ fiyewu Mali ka gɛrɛ Irisilakaw la koyi. Kabi Mali ni Irisi gɛrɛla ɲɔgɔn na, Algérie y'a dɔn ko dɔ bɛ sen na. Fala ye an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. Diɲɛ kɛlɛ min bɛ yen bi, nata nɔfɛ kɛlɛ don. Pétrole mun b'anw fɛ yen, an ka jamana kɔrɔn fɛ fala ye, a walankata kojugu, a bɔra kojugu, a n'a dugujukɔrɔ nafaw, Algérie b'a dɔn ka tɛmɛ nin jamana in bɛɛ kan. Nka Algérie ɲinɛna fɛn kelen nin kɔ fala ye. Jamana fɔlɔ min nana Mali dɛmɛ wolomasiri ta b'a kunda ka dɛmɛ don a ma ka baara k'a fɛ ka Mali dugujukɔrɔ duguw dɔn k'u dɔngɔla kari, o ye Irisilakaw ye fala ye. A bɛ kɔrɔn dɔn nka Irisi bɛ Mali yɛrɛ de dɔn. O la o min kɛra o ma bɛn Algérie ma fala ye. Funu saba filɛ nin ye bi, ni Algérie t'a fɛ Maliko kuma yɛrɛ ka fɔ tuguni, a bɔ o bɔ hali Tchani ka nin taali senfɛ fala ye, a ye bɔforola kumaw fɔ ka kɛ ni Mali ye yanni Tchani ka se, a ka kunnafonidi senfɛ min ye Tebu nin ye, a ma tɔ to Mali la, a bɛ dɔw tanu, a bɛ Burkina tanu, a bɛ Niger tanu, nka ale tɛ min kalama fala ye. Cɛ min taara a fɛ yen n'o ye Général Abdramane Tchani ye, laadiri don maa tilennen don. Bɛn min b'a ni Mali cɛ a b'a dɔn o ye min ye, wa kununko fana ni maa min sɔn min ka ja fala ye, a y'a fɔ Algérie jamanakuntigi ɲɛna olu bɛna na baara mun kɛ u ka jamanadenw ka nafa bɛ fɛn minnu na, u t'a fɛ jamana wɛrɛ k'a fɔ a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan a y'a kɛ tan. A y'o fɔ kununko ka tila ka jira a sɛnɛ kan k'a yira la k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu bɛ fɛn fɛn kan ka kɛ Niger nin waati in na olu b'a fɛ a ka kɛ ka bɛn n'u ka jamanadenw ka kuntilenna n'u ka laɲiniw ye. Ni Algérie bɛ sɔn o ma u bɛ jɛ ka baara kɛ. Fala ye Algérie ni Niger jugu kelen min b'u la bi o ye Faransi ye, nka n bɛ min f'i ye Algérie ni Faransi bɛn ka di, sabula kununko Faransi ka jamana ni jamana cɛ siralama minisiri o bɛ Algérikaw fɛ yen taama la, yɔrɔ kɔni o bɛ taama, o ka taama bɛ daminɛ don min n'o ye kununko ye, Tchani ta bɛ kun cɛ o waati kelen na. Donc min ye nin ko ninnu ye, an ka ɲɛmaaw bɛ sira mun kan o de ye sira jɛlen ye.
terroriste ye bingalikɛla ye Kidal tɛ bila an ka jamana marabolo tɛ labila k'an sigi kɔ tuguni k'a fɔ ko olu de bɛna o ɲɛnabɔ an ye ni sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛna to olu bɛna to o nafaw bɔ k'o tɔnɔw sɔrɔ an k'an sigi ka olu lajɛ ten o de ye ɲɛmaaw ka position ye bi o de la Algérie tɛ fɛ fiyewu Maliko kuma ka fɔ a ye ko fo Mali ka segin a kɔ o dun fana ɲinɛna dɛ u y'an ka drone gosi fala ye u ma segin u kɔ o la kuma bɛɛ n'an taara diɲɛ kɛnɛ o kɛnɛ kan n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen u ni Jɔpu bɛ masara ka sɔ de kɛ taala fala ye lajɛ ma kɛ nin waati laban in na ko Mali ni Algérie ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min ni discours la ni Algérie ma Mali tan ni Mali fana ma ta sara u la donc bi an bɛ se k'a fɔ u ni Niger bɛnna politique siraw fɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka baaraw kɛ nka fala ye ne b'a ɲini mɔgɔw fɛ n'o y'a sɔrɔ u bɛ Algérie ka so kelen jɔlen dɔ Mali la o k'o fɔ ne ye buguda kelen kalanso kelen dɔgɔtɔrɔso kelen walima fɛn dɔ filɛ nin ko Algérie tɔgɔla Mali la yan n'a bɔr'u ka lasigidenso la donc u n'anw ka teriya mɛnna anw yɛrɛ b'a dɔn san bi min ka ɲi an ma o yɛrɛ bɛɛ mana tɛmɛ ka bɔ yen fala diɲɛ kɔnɔ maa bɛ mun ɲini n'i ka nafa tɛ Algérie b'a ka nafa kɔ Niger b'a ka nafa kɔ Burkina b'a ka nafa kɔ an fana k'an ka nafa ɲini k'an ta yɔrɔ n'an kuntilenna dɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'an ka baaraw sigi sen kelen kan an tun b'a fɛ ka nin fɔ bi sɔgɔmada in na ka bɛn ni Niger ale jamanakuntigi ka taali ye Algérikaw fɛ yen